abe mali jamana kono yano nu u kalkan ko fo uluka islamia dine ale ni chrétien dine ka ulu silatunu u ka nyema o minela ambal ba o ka ula done ka fo abe wati damadon kon bo jedo ale koni bola bololo sira kon ka video surman do kon na ni ga lagosi kuma koni chama ta ka nyasi islamia dine ma ale ni chrétien dine Islamia dine era kon nala aga la gosi la fin chama ma kata qur'ane na kata alkabala foka tase ala ere ka chidin fene ma kisini ne ma bai foka tase ala ere fene ma aye dangarke nunu bela jelina o kamale o ga ni la gosi kuma nunu ka nyasi Islamia dine ma o koni Islamia dine nyema o koni fitne ko sabe o kama ma chama koni bora bololo sira koni ka uga kangar madaw kanke ni ka kila ka uga ni songoya koni yire ni wale en konna sabla mali dine nyama ko ulu era koni ka fala ko ma koni ma ka dangarke Islamia dine la o conseil islamique nyama ulu era koni fene farala nyoka ni ka hakilina do tata o hakilina nun konna la o ya yire ka foko jumado novembre kalo klinani ko boli ba koni kan kake wala sakata uga ni songoya yire mun mani le ni panansila wa o hakili jago kele yin fe ni dine nyama nunu ulu e ayire ka fo ko ni mamye dangarke Islamia dine la kase ni niveau nu yere bela jenema ko otigi oni fagalde kaka nga o wati kelen konna la mali ministre be no ni o ka bara nyashle do dine koma o yera kon fene communiquer ke ni ka sebeke ka bla bololo siraw kan ni ka ni kamale munye dangarke Islamia dine la ka communiquer kon ke ka soroka ayire ka fo ko o yimu kon ke ko amabe ko ni waliya ko akoni ndu ko sabe o ko fe ni tabulo kroye uluka nyema ni uka tabulo era ko ni toye ko kamite uluka nyema ni oye dumbi fakoli dumbi ay ale era ko ni fene kuma kando ko ni chari bololo sra sans fe ka bo ka ministre ko ndo ya kada o ka communiquer kon ka sabla ale ka kuma kay kon nala ay ayre ka fo ko mali ministre o ko ni waliya ko ni ketento ko ni o masabali ko o bena dine ko jihadi la wuli mali kon nala dumbi fakoli dumbia ale era kon ka famiala ko Islamia dine ko otechien ko Islamia dine oye arabu uluka dinere ko frafin uluko ni mana Islamia dine ko lambatu ko oye arabu uluka jonyari la ko okama ulube Islamia dine ani chrétien dine ko kele ka bo mali kono ni ka soro kana ni ubema ke uluka tabolo ni oye joson ale ni kafriya barawiye akani kuma kan nun konna la aya yire ka fo ko kamele mun koni bora bololo sira kon sanfe fuka asenda ali qur'ane kan ko o koni ye ale koni ka tonde doye ko wa ko akana ke mo kono ko o chen koni kelendo ko ale koni be ni chen ko fuka ta fo ko mukera ko wa fena ko ale yere koni fena te ko ulu yere koni de ga je kulbe no ko wa ko u chama de be no ko wa ko ame wati mne ko sisan ko ubugune no mali konna la ko ka bela jelela dunia ka fo ale bi dumbi fagoli dumbia ale ka fola ko ulu koni tena usigi tuguni ka uga kafriya dine ka o koni laje mo go bulo joga wala ina fa ayra ba fa joga mna ko kafriya ko o koni ulu be make uga dineri ko wa ko ulu tena bo o dine ko to koni mana mo ja ubse ka o fo uluma ko na ka ulu uga afo ko ulu kafriya to manu ja ko o fo uluma kawla nuna ka fo ni je kulukura nunu ko nunu kon be u kele ke bulugani wati na o mun konala mali jamana nyamo ulu koni willendo no fe kerengere ne ala mun koni bora bulolo siro sanfe ka asenda kurane kan ame wati mine ko sano kibara jonjo kon te ka soro o cheina sabla do ye ayire ka fo ko ate mali konala do ye radu fena ayire ka fo ko abe mali konala o mun konala jamana nyamo ko ulu koni be ka wele bla jamana de bela jelima kerengere ne ala islamia bela jeli fukata se chrétien dine mo ma mo kon mana o chein kon ye o tiki ka wele bla fintigi la ko ma teliala wala sa chuga na tega be se kada aka ali be ni kuma nunu mun kon la Sheriff Ousmane Madan Haidara ni ale ho conseil islamique nyema e mali kon la ya ale re kon fene boraka aka ni songoya kon yire ni wale yanna ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wele bila a nɔfɛ bɔkɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ jumadon walasa bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ monument de l'indépendance la nɛgɛ kaɲa 12 wagati juma jigin kɔfɛ ko silamɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka silamɛya diinɛ lafasa an balimaw ni kibaruya ni kuma an bolo ka da kulu kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ